Bi araba ye septembre kalo kile 8 samba flani mukon plamo fu aw kadana la ni yaka don kibaru watu sele don kibaru mun konna la amina ndado bi ame wati mina mali finitugu ulube wulika jo min konna la ni dangar kera bambaci yere koni chamana ay wore kera sebemi na la sera finitugu ukanyema so ulufe ni la selikela mbeno koni la selike amina ndado ulula otebeni ko fe amay ka fo ame samiala bonko duguba konna do akoni afalembe no ye mana mununa aywa kuna foni koni fene soro luma amina ndado fene la wala konna la kafaruka minye doni kela mimbe ni no maakli juru chanine alere ka bara benebe farafina alini irisila cheteriyo aywa ojeti muno abika bara kuka aye la selike mimba iraka fo ko faransi jamana ani atiru alisa ku umakla mali la folo kafaruka ameta mali rekoka ka damne farafina fo katase nazarala kibara munu mambulo amesoro ko luda bela jilin kuluka ambaw fu au kadana la niye aka wala watu sedi iba fo anya fo toga mina mali finitugu ukanyema so koni ye laseli mi na tara uka bara min kera kalo labanti mele nuna aywa wulika jom min kera mali finitugu fe na kera sababu yire ka dankarike bambachu la o kera do fe no ye plan maliko opération keletigi fo katase opération wore maka foruka aywa wulika jom min kera mali fanta ani nani bela jilina yo ke sebenye no kera kuna fundi sebenye mi no o yere kera ibina ka fo kamni utikalo kile mugan o temelen kofe kuna funi mindu kunganga di o temelen kofe kuna funi kurami no obembi ayira ka fo ka damne utukalo kile mugan ani fla kana bla kile mugan ani wulo bla na samba fla ani mugan fla minye secteur kati ni alerebe douanza marala ayira ka fo mali finitugu koni wulika joke ore na laban ka ke bambachi mata ani wulo bla ni ka seka dankariko olula bulula fin chama olu yere koni fene sorla ni sinfe alisa utukalo kile mugan fla kata bla kile mugan shekina samba fla ni mugan fla nga ambeta no ye secteur 3 ye opération maliko alere koni ka wulika jo o kera tombuktu yere koni marafe wa ore labana miye bambachi mata nyonasi siga kelen koni be mamuna kaseka olumine krenela no kera toka gundam aleni tindina olu yere marala ma bambachi nu ukonu yuka kobla no ye gendarmerie oluka ko boloreka kateme utikalo klimuga ani kononton samba fla ani mugan fla kuna funi mi no olu sorla mali finitigu yere koni fe wulika jo koni kera anya fo tola na lebe buni yere fa marala o kera sababu yere minye bambachi mafla kasika dankari ko lula bolo fe no ye aka 47 o fla fo kata se telephone kile yere koni ma alisa utikalo konna la samba fla ani muga ani fla o kleta mugani kononton kata black le bisabala mi secteur 5 abe fo jegulu mi mako opération maliko segu marala olu ye wulika joke munu no lube nyoro marala fe krengrene ala wulika jo ne kera sababu ye ibaye bambachi mata dan koni karikere ulla fo kata se u bolo fe mi ye bulma fe moto ye o duru aleni aka 47 duru kata se PKM kelema fo kata se radio fla u fana sorla bambachi nunu re koni bolo alisa septembre kalo kle nani samba fla ani mugan fla kuna foni sorole mali finitugu ukoni wulila kayala muye nyaru ale plateau la no okera sofara re koni marala ibaye ka fo bambachi re koni nyinina aywa munu no lo re kun keleme ka wati temelo na gelere koni do senekola sofara marala ni obeke ka beni utikalo juekalo kleta ani nani samba fla ni mugan fla ibaye ka fo wulika jo chama re koni no kera PAG re fa no ye séance PAG fo kata se juin kalo kleta ani kelema ibaye ka fo alisa gelea kele obika ta kaseka mali jamana du olu re koni segere nana masumolo segere minye uga sene baro la kaseka gelea koni do la tuga mina aywa ibaye ka fo keleche olu re koni wulila ko wulika jo kera sababu bamachi fla dankari kero olu la fo kata se PKM kele o soro lu bolo aleni aka 47 kele aywa mamu ni siga kele mbolu la olu fene koni minera ko olu bla finitugu gendarme olu ka boloka krenkene la bamachi bamu nu utogere koni be beda kono ibaye ka fo olu mado koni yere koni fene yirala alisa katoni kuna foni konna ye septembre kalo kle duru samba fla ani mugan fla fama mali finitugu uka wulika jo kera sababu dura marare koni na krenkene la tomina ale
kɛra sababu ye maa 7 n'o ye banbaci siga kelen bɛ mɔgɔ minnu na maramafɛn yɛrɛ kɔni yer'u bolo ale ni bɔrɔ min kɔnɔna la ni engrais b'a kɔnɔ n'a laɲini ye mun ye ka se ka mugujugu k'olu don jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ayiwa u kɔni minɛra ka se ka olu ka ko di n'o ye gendarmerie ma u ka ɲɛɲiniba k'a kan halisa an bɛ taa l'opération Maliko la ale ka wulikajɔ ka bɛn ni uti kalo tile 29 ye ayiwa kɛlɛjugu o kɔni donna Mali finitigiw ale ni banbaciw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ minnu ma État islamique au Grand Sahara walima État islamique dans le Grand Sahara n'o kɛra Tessit yɛrɛ mara la ayiwa kɛlɛ in yɛrɛ kɔni a kɛra wulikajɔ senfɛ min ye Mali finitigi 3 olu kɔni tanyana ka se maa 8 olu jokina maa 44 banbaciw fanfɛ ayiwa olu yɛrɛ kɔni kuncira k'u dafara ayiwa moto damadɔ olu kɔni jenina fo ka taa se banbaci ninnu u bolofɛn caman yɛrɛ kɔni minɛlu la o senfɛ min ye banbaci ba 2 ye olu kɔni sila tununa ayiwa o kɔnba kelen yɛrɛ senfɛ ni o kɛra ale kɛra Leloyi yɛrɛ mara la ni alisa an bɛ Tessit yɛrɛ kɔnɔ o ye jɔn ye Yusuf Ibrahim a bɛ fɔ ale ma chef markazi ale ni n'o kɛra Tinor yɛrɛ mara la ale ni Tessit yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ t'i jɔ kilo 28 na i b'a ye maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ n'o ye Amadou Arigaya ni ale yɛrɛ bɛ bɔ Fourni mara la a Songo ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale fɛnɛ sɔrɔla nin ko in fɛ n'o ye Gawo yɛrɛ kɔnɔna ye i b'a ye an bɛ taa n'o ye u ka bolofɛn min bɛ AK47 o 14 fo ka taa se n'u ye PKM 2 ale ni u bololafɛn caman wɛrɛ n'o ye fɔ RPG o 1 ani RPG 7 o 1 ayiwa olu ani moto caman kɔni ni ta donn'olu la ayiwa ni kɛlɛ in senfɛ ka bɛn ni uti kalo tile 30 ye tuguni san 2022 i b'a ye Mali finitigiw ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu yɛrɛ kɔni wulila banbaciw ka bolofɛnw dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ a kɛra sababu ye ka gɛlɛya don o caman na ni o yɛrɛ bɛ tali kɛ Tessit yɛrɛ mara la halisa an b'a ye k'a fɔ o uti kalo 1 tile 30 la san 2022 banbaci maa 9 siga kɔni kelen bɛ mun na olu yɛrɛ kɔni minɛra fɛn dɔw tun b'u bolo n'o olu ye tiɲɛnifɛn n'a laɲini tun ye mun ye ka se ka t'o di banbaciw ma Gawo yɛrɛ kɔni mara la nka olu fɛnɛ u ka ko bilala kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan halisa yaasa ka se ka lakana k'o don Mali fantan ani 4 yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na i b'a ye wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛra Mali finitigiw fɛ o kɛra sababu ye mobili 250 olu kɔni sera ka ayiwa Mali finitigiw sera ka da olu kan yaasa ka tɛ ka se olu se u seyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo ale ni Labɛzanga cɛ halisa septembre kalo tile 6 san 2022 min ye Mali finitigiw ye olu kɔni ye kunnafoni sɔrɔ pankuru olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɛra o kɛra sababu ye n'o ye banbaci ninnu kɔni n'u kun kelen bɛ ka gɛrɛntɛ yɛrɛ kɔni sigi maliden caman na n'o kɛra sababu ye ka se ka u diyagoya ka b'u sigiyɔrɔ la Mali finitigiw kɔni ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin olu tigilamɔgɔw ma nka halisa an b'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ kelen kofɔlen o baara bɛ sen na n'an taara halisa an bɛ taa kunnafoni kɔni sɔrɔlen min b'a yira k'a fɔ ko banbaciw yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ Mali pankuru olu wulila u taara ka taa gɛrɛntɛ kɔni siri n'a bɛ fɔ u dagayɔrɔ 2 min kɔni bɛ yen nɔ banbaciw dalen bɛ yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Nara mara ye Galo ni ale ni Tula ayiwa o kɛra sababu ye banbaci maa 50 ɲɔgɔnna si dankari kɛra olu la moto n'o y'u bolofɛn moto ye 20 o kɔni o jonina ani maa caman yɛrɛ kɔni ayiwa jogina banbaciw la ɲinini tɔw halisa o bɛ sen na o ɲininiw bɛ sen na o kɛra sababu ye halisa mobili 1 o kɔni sera ka sɔrɔ banbaciw bolo n'a bɛ fɔ o ma ko pick-up ale ni moto 2 tuguni o fɛnɛ sɔrɔ olu bolo maa min tun bɛ n'o ye Tacoyi ye n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na ko otage o fɛnɛ tun bɛ banbaciw ninnu bolo o sera ka sɔrɔ o bolo n'an bɔra yen an bɛ taa marabolo 8 na Sikaso ayiwa n'o ye finitigiw yɛrɛ ka bilacogo ye dans la défense numéro 8 ayiwa numéro 8 région de Sikaso aw ka défense numéro 8 n'o bɛ Sikaso région yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa wulikajɔ kɛra sababu ye u ye opération kura min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma opération hakilisigi olu ka baara yɛrɛ kɔni laɲini ye jumɛn jamanadenw olu bolofɛn ka se ka olu lakana ayiwa ka bɛn ni uti kalo tile 25 ye olu kɔni ye zolendaw kɛ n'o ye Kiya mara ka taa Tela ka taa Karangana ka taa Kuwaru ka taa Baranga ayiwa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Mali finitigiw a n'a ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye laseli kɛ ayiwa ka se ka kibaruya di k'a fɔ malidenw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ finitigi an bɛ waati min na kunnafoni ka se k'a di n'o ye finitigiw ma yaasa banbaci kɛlɛ min n'o bɛ sen na olu daga bɛ se ka bɔ Mali dala cogoya min na
alisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a fɔ mana bi n'i y'a ye duguba kɔnɔna kɔni a kelen bɛ gɛlɛya yɛrɛ ye mana ale kelen bɛ fan bɛɛ la ayiwa i taara sugu la i donna dugu kɔnɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ mana in de kɔni bɛ sen na nka i b'a ye san 2014 la jamana ɲɛmɔgɔ tun ye sariya dɔ ta sariya min n'a bɛ fɔ a ma ko loi 2014-024 di n'o taara le 3 juillet 2014 min bɛ laɲini kɛ k'a jira k'a fɔ mana o mana bɛ yen nɔ n'ale yɛrɛ kɔni tɛ se ka yɛlɛma ale kana se ka don Mali u kana don Mali yɛrɛ kɔnɔ togoya foyi la bari sariya min taara a bɛ wa mana ni no olu donna ka sɔrɔ minnu tɛ se ka yɛlɛma ayiwa a b'o o kɔni donbaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni ɲangi nka an bɛ waati min na san 2014 kana bila fɔ bi la i b'a ye k'a fɔ nin baara kelen a bɛ sen na ɲininkali yɛrɛ kɔni bɛ yalima jamana ɲɛmɔgɔw olu ye mun fɔ ayiwa a ko kɛra cogo di a bɛ cogo di nin ye n'o ye dɔnkilidala ye a bɛ ɲɔgɔlɔnbɔ fɛnɛ kɛ n'a bɛ fɔ a ma Lasi King Masasi a tɔgɔjɛ yɛrɛ ye Lasina Kulubali ye ayiwa a ye wele kɛ ka laseli kɛ k'a jira k'a fɔ bi jamana yɛrɛ kɔni a falen bɛ mana yɛrɛ la fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ayiwa i b'a ye k'a fɔ sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna na nɔgɔ la k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ mara ye anw ma bɛ mana don an ka diɲɛ fɛn bɛɛ la mun taara hali dɔrɔmɛ 5 fɛn san mana de b'o la suguw kɔnɔ mana bɛ yen nɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na jiboli siraw mana de bɛ yen nɔ ayiwa hali anw bɛ dumuni yɛrɛ kɛ mana yɛrɛ kɔni kɔnɔ a yira k'a fɔ ninnu wale ninnu filɛ a kɔlɔlɔ tan tɛ baganw olu bɛ ka sa k'a sababu kɛ mana ye ayiwa anw yɛrɛ an y'a fɔ cogoya min na ayiwa bana kuntanw olu bɛ ka ye anw na an t'a kun dɔn a bɔra yɔrɔ min na i b'a ye k'a fɔ a caman yɛrɛ kɔni sababu ye mana ye mana min n'a fɔra k'a bɛ dilan miniti kelen kɔnɔ ayiwa nka anw ka baara kɛli a la o bɛ se ka t'i jɔ miniti 20 yɛrɛ ɲɔgɔnna si la nka n'a bilala dugukolo sanfɛ k'a bɛ se ka san 100 ɲɔgɔnna si kɛ k'a sɔrɔ mana in a ma yɛlɛma san 100 min n'a b'o kɛ a bɛ na ni fɛn caman ye fagali n'o ye ka se an ka baganw ma ka se banajugu k'o ɲɛsin anw yɛrɛ ma anw ka ju a bɛ kɛ sababu ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ latiɲɛ anw bɛ ji mun ta k'olu min a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase olu ma n'o gɛlɛya y'o sɔrɔ ayiwa gɛlɛya ye anw yɛrɛ ka adamadenya yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ halisa an bɛ to Mali kɔnɔ min ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye farafina ale ni Irisila jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ maa dɔ bɛ yen nɔ ale ka wulikajɔ bɛnnen bɛ o baara de ma ka se ka o jate minɛ a ko a bɛ cogo di ni kunnafoni ɲini yɛrɛ kɔni fɛnɛ don maa hakili juru caninen don a bɛ kɔlɔsiliw kɛ a y'a jira k'a fɔ min ye a tɔgɔ yɛrɛ ye Mikael Gamadi Egorov a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ kɔni ye Faransi ale n'a tɔw k'olu gɛn ka bɔ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko Mali n'a a denw a ɲɛmaaw k'u sigi n'a ye k'a fɔ halisa Faransi kɔni u ma tila Mali la fɔlɔ dɛ ayiwa wulikajɔ ale dalen b'a la don n'a nataw la nanzara jamanaw n'o ye Faransi ye ale ni a teri minnu n'olu tun bɛ Mali la ni yafa kɛr'u ma ayiwa ko ale dalen b'a la wa a sigilen don a kan bi don walima sini don n'a nataw la kɔni i b'a ye k'a fɔ Mali finitigiw Faransi ani a jɛw u bɛ wulikajɔ kɛ tuguni ka na Mali yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ a y'a jira k'a fɔ Mali kɔni ɲɛmaaw ye Faransi gɛn ayiwa san 9 baara yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ nɔ foyi ma ye o kɛra sababu ye gɛlɛya kɔni nana jamana kɔnɔ maaw bɛ ka sa fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ayiwa Mali ɲɛmaaw fɛnɛ y'a laɲini tɛgɛdi ɲɔgɔnma min b'u ni Faransi cɛ ka bɛn ni n'o ye lakanata sira ye ka se ka o bɔrɔtɔ cogoya min na ayiwa o kɛra ni Faransi yɛrɛ ɲɛmaaw fɛnɛ ka laseli ye nka o laseli kɔfɛ ale y'a jira k'a fɔ Faransi kɔni ayiwa k'u taara k'u jɔ da de la k'a fɔ k'u taara pepepo ale ma daw la ale ma sigi n'o ye hali n'o y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye bi farafinna jamana caman bɛ yen nɔ ayiwa olu yɛrɛ bɛ ka se ka u ɲɛ jɔ ayiwa ani ka se ka u dasago ka se k'o fɔ Faransi yɛrɛ kunkan kibaruyaw la bari Mali kɛra jamana ye k'a yira k'a fɔ min b'a yira k'a fɔ ayiwa kunkilenna tagali o ka bɔ ten k'a kɛ ayiwa yɔrɔ min ka di ye ka se ka kunkilennaw k'olu caya yɔrɔ min ka di ye n'i b'a fɛ ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma min kɛ i k'olu siraw ta ayiwa o ye waati wale min n'a tɛ bɛn Faransi yɛrɛ kɔni ma o kama ale b'a yira k'a fɔ Faransi ma tila Mali la fɔlɔ ayiwa don n'a nataw la ale dalen b'a la a sigilen b'a kan Faransi yɛrɛ bɛna wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka segin ka na tuguni Mali yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔ an bɛ taa Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ min ye Burkina président cɛmancɛ fanga min ɲɛbaa bɛ yen n'o ye Damiba ye ale yɛrɛ kɔni taara taama la septembre kalo tile 5 Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kan nka ale ka taama bannen kɔfɛ mun ye jamana ɲɛmaakɔrɔ ye n'o ye Burkina Faso jamana ɲɛmaakɔrɔ ye Roch Marc Christian Kabore ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale fɛnɛ kɔni ye taara Côte d'Ivoire ka bɛn ni septembre kalo tile 6 ye o kɛra ka bɔ Abu Dhabi a bɔra yen nɔ bari ka d'a kan a ka kɛnɛyaw kun sabatilenba tɛ a taara Abu Dhabi jamana kan ka taa a yɛrɛ furakɛ yɛrɛ furakɛli bannen kɔni kɔfɛ a kɔni ka pankuru o nana ale jigin ka bɛn ni n'o ye septembre kalo tile 6 ye Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kan nka kunnafoni yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a yira k'a fɔ don n'a nataw la labɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna sabati min ye ka se ka taa a fa jamana yɛrɛ kan n'o ye Ouagadougou ye
alisa ameta no ye Burkina kiboria konina jekulu mimbe no na be fo oluma ko M30 wa Franci jamana nyema ale reka kele nyema krenkrene mimbe no chef d'état major particulier wa ale re konika ngata make kana Burkina jamana ka M530 nu M530 naba wogo ali koni ye wele ke wasa Burkina jamana dun oluka wuli ku jo kata make anya fo mouvement mimbe na be fo ko M30 naba wego wa olu re koniko ni nali olu ma jena bi ute jena shini wa no ye Franci kelekeche jamana nyema ka kelekeche krenkrene wa nali olu re koni ma jena ye iba ye nali koni akuma fora ka beni septembre kalo kle sheki katabla akle konontona nafle o dondo re koni nabi nga uya yira ka fo no oye maminye na letoko yeli Monique kam na lere ni jekuni re koni nyema aye wele da Burkina Fanta anina ni bela jelena mauka bo kasira bo mine aywa bolombo ko lumine sira o sira ni panguru jigina ni odomeke mobili kono mobili mi meseka ulasi uluka duba re konna la aywa ukani sira nunu ka datu ma ko fole nunye yasa tama mi ma kono ukana sigake ameta miye Liberia aleni Angleterre jamana koni ni nyonche ame wati mina siga koni geleme ma mina ko wali jugu temelo na Liberia jamana ka ni okera kele jugu bay Liberia jamana ka fokata ke kele jugu farafinere jamana ka kele jugu mi na anyona shire koni ka dogo ibai ka fo menno yi Angleterre poursu olu koni ye ale ma ko folindo la jo siga keleme ma mina ayira ka fo kele mi kume kudi Liberia jamana do re koni ni nyenche anya fo kele mi farafina jamana ka ni anyo koni ka dogo akera sababu ye ma ba keme fla ani biduru olu de koni sata e 1989 kata bla 2003 la aywa ibina ika fo wale jugu koni tara ka sega jamana do re koni segere bari kadaka uye fura jugu munye nyene mini fonyo ko di mauma wasa ukaseka do wale jugu la ka do sentike ka do bolo tike do kunyere koni tikera aywa ali alamadin so dun olu beyera la ka demison ta ko olu do finina jakuya makofole abeti jo sambina ni nyona shila ale koni no kasel polisu koni ye ale koni lajo aywa nyini nto ayera ka fo olu besina ngani lajo li yere koni kera kuna funi mi no o sorla yen polisu fe kamni 100 janvier 2021 na uye wulika jo re koni ke ame wati mina bamachi ni makofole nunu no olu ye gere ataganye shuga jamana re makele jugu sababu la aywa machama koni mnera nazara jamana ka fokata si ameriki jamana re koni ma ibina ye 100 décembre kalo la 2019 décembre kalo la mi no oye Angleterre re kiri tiglamogo olu koni ye alani keleme ka kiri bara minta ka no ye président koro Shell Terror alera musokoro mi re koni be no kaseka o secrétaire amina ya yira ka fo ko kiri tiglamogo koni jera o bara to ko ya bari ka je o bara to ko ali sa me wati mina ni musoko fole ni ayre mason ka fo ka lere koni waleke wale mi med dankari ke alamade ayre koni na mi ye Charles Taylor yire na lere koni kunye jamana kuntige ay waka beni 2012 ale ka kiri koni bara koni kera sa biduru kaso ore koni dira ale ma ame wati mina nini fene be dansigi anka bi kuna funi soroluna min la siraw manyema sofe ama fu dana mi na be ko da anka alisa ayolu jidi jannu ka sega lu cari jema bela jelenga kuna funi soro ne ba fu aka be jema wati ore